An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw maa minnu ɲɛ bɛ an na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Nin waati in na an bɛ Ngomi, dɔw ko hippodrome D. An bɛ fɔ Kuluju la min ye Simo ye, ale kɛlen don ka an bisimila bi Sedu Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kɔntɔrɔn Sedu. Masala bɛna tali kɛ min na bi, o ye jeu concours dɔ kun lancera a bɛna waatinin bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ nin kalo in kɔnɔna na. Jeu bɛ tali kɛ ko n'a sɔrɔ maa min sera ka don dugu 12 k'o jaabi sɔrɔ. Nka a kɔnɔna na hakilinaba dɔw bɛ yen yaasa Mali yɛrɛ a ka yɛrɛya. Maliyɛnw tun ye min ye, mun dogolen don an ka jamana in kow la, an ka se ka olu dɔn. O de hukumu kɔnɔna na yanni jeu in yɛrɛ jaabi bɔli cɛ n'o kan ka kɛ kɛnɛ belebeleba ye, Sedu y'a ŋaniya bi k'an bisimila a fɛ yen. Jeu sigikun waleya minnu bɛ yen n'olu kɛra an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ tariku la, mun bɛ o kɔnɔna na? Munna anw ka kisaw n'o y'an ka tabiyaw ye an'an ka jamana taabolo olu dogolen don bɛɛ lajɛlen na? Tiɲɛ ti fɔ mun na? Minnu bɛ fanga la bi olu ka ko bɛ cogo di? Fo ka taa se min ye Sedu yɛrɛ ye, a kun ye laseli dɔw kɛ Bamakan ale ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min kɛra le 21 septembre 2021. A bɛna n'a da don o fana na k'o fana fɔ an ɲɛna. Munna ninnu minnu b'an kunna bi u sugandira de yaasa an ka se ka o dɔn. Sedu, i ni tile. Nba, somɔgɔw Kasim. Tɔɔrɔ s'u la. Baasi tɛ yen. Denbaya don. Tɔɔrɔ sɛ. Nba. I y'an wele bi ko yaasa an ka se ka na ɲɛbila baara kɛ. Ɲɛbila baara min bɛ tali kɛ do dugu 12 o concours jaabi bɔli la. Do dugu 12 concours yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ kun jumɛn na aw nana n'a ye wa? Kasim, baasi tɛ. N'i y'a ye an ye concours in bila parce que a mɛnna an bɛ kuma ninnu fɔ. A mɛnna an b'a ko la dɔɔni. Je pense que depuis en 2012 ne ne y'a baara fɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. 2012 coup d'état kɔnɔna ninnu na an kumana kosɛbɛ, ne ye fɛn caman ɲɔgɔn nɔfɛ. Mali mankan min tun bɛ sen na, k'a fɔ mankan nin cause ye jumɛn ye, ne ye n da don a la ka caman f'i ye o kɔnɔna la. Bon, min ye association dugu 12 a ye question minnu bila, question in bɛɛ n'a nafa de don. N'i ye question ta k'a lajɛ, tɔgɔ dɔw b'a kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ anw bɔra yɔrɔ jumɛn na, an ye jɔnni ye. Bon, an ka laadafɛnba caman bɛ yen i n'a fɔ kabanifin ani kabanigɛ, olu ye mun ye ni maa min sera k'olu sɔrɔ. Donc masakɛ fɔlɔ, masakɛ tun b'an fɛ yan fɔlɔ la, mais diɲɛ masakɛ fɔlɔ ye jɔn ye, filanan ye jɔn ye, sabanan ye jɔn ye? Hakili a bɛ question tali kɛ nin caman kan. Bon, kɛlɛkɛcɛ dɔw fana bɛ yen k'a yira fana k'a fɔ ni kɛlɛkɛcɛ ninnu tɔgɔ min filɛ nin ye, parce que a sabanan kɔnɔ k'a fɔ jɔn ye nin brave homme ninnu ye. Donc ces braves hommes là, ils existaient chez nous avant. Olu tun b'anw fɛ yan kunun de, minnu ye kɛlɛbaw kɛ, mais kɛlɛ ninnu caman bɛ yen u y'u datugu falen de. Parce que n'i ko sisan ko Wagadugu ci waati, bon n y'a ye dɔw yɛrɛ a filimu dilan, mun y'a yɛlɛma ka filimu kɛ k'a kɛ i n'a fɔ bon u tun dala ko tigi ninnu tun bɛ bi musow kan. Donc depuis yen u y'an ka fɛnw bafoué k'a sɔrɔ tiɲɛ kun tɛ. Wagadugu cira en 700. Bon ni Wagadugu cila 700, comme concours date c'est déjà clôturé. Hali ni jaabi ninnu sɔrɔ a banna ka ban. Donc ne tɛna se k'a fɔ kɛnɛ in kan, an bɛna fɔ kɛnɛba dɔ kan tile 2 in na, donc u bɛna kɛ conférence ba ye. Donc n'i bɛ fɛ k'a dɔn anw yɛrɛ ye jɔn ye, anw bɔra min, i b'a sɔrɔ o kɛnɛ kan. N'o tɛ Ɲamina araba kɛlɛ, Wagadugu kɛlɛ, Kirina kɛlɛ, n'i y'a lajɛ nin bɛɛ kɛlɛ date kelenw de ye. A bɛɛ date kelen? Nin bɛɛ date kelenw de ye. O bɛɛ kɛra 700. Ça fait 7 ans de guerre. San 7 kɛlɛ de dun. Parce que kɛlɛ in sɔrɔla an ka fɛnba dɔ de nɔfɛ. Yan den dɔ yɛrɛ y'a ta ka taa n'a ye. Donc o jaabi bɛ di kɛnɛ kan. Voilà. Parce que hali n'i ye dɔnkili ninnu lamɛn sisan, dɔnkili ninnu fana nafa de b'u la. An ka dɔnkiliw? Dɔnkili ninnu. Dɔ de dɔnkili ninnu da o. Dɔnkili dali fɔla mɔgɔ dɔ de la, jinɛ dɔ de la. Jinɛ de tun bɛ dɔnkili da. N'a ye dɔnkili da, a b'a denw wele ka na kɛlɛ de la. K'a fɔ a kana sɔn fɛn ka ta k'a da. N'a taara k'a da, a bɛ sɛgɛn. I y'a faamuya wa? Mais san 7 kɔfɛ, an nɛgɛnna de o. On était trahi. An nɛgɛnna de k'a fɔ pour que se ka mankan ban. Don dɔ kɛra n'an y'a don mɔgɔ mana b'a kalama. Mais don jumɛn yɛrɛ don? A b'a fɔ k'a kɛ don jumɛn? Komi an b'a ɲɔgɔn ye o la fɔlɔ, an tun kɛlen bɛ ka samedi prévoir. Bon mais
n'a sɔrɔ a bɛ kɛ n'o cɛw ye n'o kɔfɛla don a mana kɛ min ye mɔgɔw bɛ ladon mɔgɔw b'a kalama quoi i y'a faamuya. a kɛnɛ kan kɔni jaabi bɛɛ bɛna na di ka pereperelatigɛ kɛ. bɛɛ bɛ sɔrɔ n'a sɔrɔ minnu fana y'a jaabi fana bila komi whatsapp numéro dɔ dira ko ni min sera ka jaabi sɔrɔ kɔnɔna la n'a sɔrɔ minnu y'a bila bon dutigiw kan ka min fɔ ka b'o récompenser a bɛ ale ka médaille dɔ d'u ma médaille in fɛn ko tɛ o a kun ye dɔrɔn ka ko diya ɲɔgɔn bolo waleɲuman dɔn don voilà donc en même temps fɛnɛ donbolo dɔ b'a kɔnɔna la i n'a fɔ sɛwari miliyɔn 2 ni o sigiyɔrɔ de association ko ka b'o di donc je pense que ni mɔgɔ min y'a question ninnu sɔrɔ problème foyi t'a la olu bɛ ɲɛnabɔ quoi. ayiwa an bɛ bɔlɔlɔ la direct la min ye Gandi malien an b'ale ka page kan jigiya an b'o fana page kan ka taa se jani.mlfm ma n yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yan Gandi ɲininkali t'i bolo ka ɲɛsin Sedu ma. a jateminɛ ayiwa Sedu n'i ye nin lajɛ k'a fɔ ko aw ye nin ɲɔgɔndan in kɛ concours jalan don wa ou bien laɲini dɔ bɛ concours in kɔfɛ de. laɲini b'a kɔfɛ n bɛ question faamuya. c'est à dire a ye concours in kɛ ka da daluya jumɛn kan. voilà o de n y'o de f'i kɔni kɛra ka da dalu min kan Kasim concours jaabi la i bɛna dɔn k'a fɔ anw bɔra min an ye jɔn ye parce que nin fɛn minnu fɔra sisan n'i y'ale nin caman b'anw yɛrɛ fɛ yan concours kɔnɔ fɛn minnu fɔra n'i y'ale est ce que o caman t'anw yɛrɛ fɛ yan wa a fɔra ko fɛnba saba tun bɛ yen fɛnba saba diɲɛ bɛɛ bɛna fɛnba saba in nɔfɛ ka na nɔfɛ anw fɛ yan o fɛnba saba bɛ fɛn sugu jumɛn don. Seydou an b'a na conférence kɛ n'i ye nin fɔ journaliste ɲɛna f'i ka fɛnba saba in fɔ anw ɲɛna wa an ka se ka faamuyali kɛ. o fɛnba saba bon non sisan comme an y'a yira k'a fɔ an b'a fɔ concours kɛnɛ kan est ce que an t'o kɔnɔ siɲɛ kelen. bon c'est à dire comme journaliste ka baara fana gɛlɛya yɔrɔ ye nin de a ko la mais comme i y'a fɔ ko an bɛ concours kɔnɔ an na o kɔnɔ mais daluya minnu bɛ yen ni o bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna ka kɛ ni an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ tabiya ye bi an bɛ waleya min kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la furancɛla fanga de bɛ yen Bama kan ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye 2021 ye le 21 septembre u ka san 30 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan i ye lasili dɔ kɛ a bonyana mɔgɔ caman hakili ma yalama o sen bɛ nin ko in na wa. lasili bɛ se ka walawala dɔɔni. n bɛ fɛ k'a fɔ a don e ko ko minnu filɛ an kunna fanga la nin ye n'o ye sɔrɔdasiw ye k'u sugandira de k'u mana o kunfɛ k'u tun bɛ yen ko nka k'u seginna ka na de an b'a fɛ k'o faamu. Kasim n y'o kuma min fɔ n ko an bɛɛ ka sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ donso ni soma min se min ye parce que n'anw yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ misiw san an bɛ taa baara n y'o de fɔ a kuma kɔnɔ hakili n tɛ ɲinɛ a kɔ quoi an tɛ mɔgɔ ɲininka. kɔngɔ tun y'a siɲɛ fɔlɔ a ka bɔ mɔgɔ da a bonyana mɔgɔ hakili ma. an tɛ mɔgɔ ɲininka n ko mais c'est militaire ninnu filɛ n k'i j'en suis choisi Kasim n'an bɛ conférence in kɛ don min na ka fɛn ninnu labɔ o don i bɛna fɛn caman ka tɔgɔ ninnu na quoi Kasim vers 700 ni yan ko ils sont revenus dɛ. o tun bɛ yen. o tun bɛ yen. ils ont été choisis. Goyita tun bɛ yen Wage tun bɛ yen Jaw tun bɛ yen Goyita bɔra jɔn na Kone tun bɛ yen. Goyita bɔra jɔn na n ko Goyita bɔra Goyi de la yɔrɔ u y'a yɛlɛma k'a ɲagami k'a fɔ ko a bɔra ko Keyitaw don bon n'i ko Keyita don sisan l'histoire de Sunjata Keita ça date de 1200 or que c'est en 700 que Goyi yɛrɛ y'a yɛrɛ faga. olu cɛ ka jan dɛ. Goyi taara en 700 Goyi taara minnu taara an ka fɛn accompagner k'a fɔ k'u na bɛ segin k'u ko de k'u ka kɛlɛ nɔgɔya k'an bɛ taa n'an ye yɔrɔ sigi pour que fɛn in bɛna nɛma min se o dugu ma an n'a bɛ segin ka na donc cɛden minnu tun b'a sɔn n'u y'u ni di ka kɛlɛ kɛ 7 ans kɔnɔ jinɛdenw de tun don i bɛ ya ye fɛn la ya kahar ya jaba ya rahama ya rahim a bɛɛ wolo yan i b'a ta ya rahamani na ka taa bila ya rahimi na ya rahamani c'est Makan ya rahimi c'est Nji ya Malik c'est Jean wa ko Jan o de ye Bɛnɛni sigi Bɛnɛni o de den ye Bɛnɛ sigi o Bɛnɛni c'est le fils de Maliki i y'a faamuya wa kuma min don histoire ba de nin ye Masa Kara c'est à dire k'i b'a ta dɔrɔn ka taa bila cɛ 32 ye Masa Kara o ye Segu marakaduguba Ura ye ya Malik o ye Jan ye ya Salam o de ye Npiye ye o bɔra Kita ka n'i sigi Kolokani
comme nin bɛ question kɔnɔ n tɛ fɛ ka ninnu fɔ fɔlɔ i y'a mɛn wa n dɔgɔnin o de ye Yakurusi ye o de ye Ngolo ye o de ye Kɔlɔnjɛba sigi ale si dɔ donna Kɔrɔwari kɔnɔna fɛ dɔw ye dugu bɛɛ an b'a dugu bɛɛ tɔgɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna i y'a faamuya o dɔgɔnin Yamumini o de ye Fajigi ye o de ye Majigi n Fajigi o de ye Fakoli ye nin ye jinɛw de ye ces enfants ninnu bɛɛ plus d'1 million d'années de balo kɛlɛba minnu kɛra yan ni tubabuw tun bɛ yen a y'a sɔrɔ na ninnu ma taa fɔlɔ o y'a sɔrɔ araba ma taa sigi araba la le roi de Maroc c'est araba a ka dugu bɛ kita ko araba la o y'a sɔrɔ sanba ma taa Éthiopie sigi fɔlɔ sanba fila bɔra sanba de la nin ye kira yɛrɛ wolodenw de olu bɛɛ tun b'anw fɛ yan histoire ma nɔgɔn dɛ histoire ma nɔgɔn i y'a faamuya wa donc maintenant sisan n bɛ a tigɛ yan parce que n'i ko n k'a bɛɛ fɔ an bɛna conférence kɛ a don dɔ bɛna fɔ bɔ k'ale sinon a bɛ n ka fɛn dɔ sanfɛ minɛ mais hali n'i y'a fɔ sisan ne bɛ se k'i ɲininka n k'e ka o sigiyɔrɔ fɔ ka wura fɔ ka den dɔ tɔgɔ fɔ e tɛn'o sɔrɔ o kɛnɛ ka ye e t'o sɔrɔ o parce que kisa dogolen de don mais munna ninnu sugandira ka na nin waati in na ninnu sugandira parce que ninnu de ye kɛlɛ kɛ kunun est-ce que Magan Kamara Giri Magan o ye Sadio ye oui bon n t'a fɔ k'o don parce que Kamara ka ca kɛlɛ nin na o est-ce que Magan mana ninnu ye cɛ gɛlɛnw de ye minnu ma sɔn ka négocier Yaasa o b'a fɔ ko Moriba Yaasa Jibila ba de don a y'a sin di nin bɛɛ ma ale de y'a sin di kira ma a wololen ni waraba y'a nana ta yɛrɛ ka wara de ka ta ka taa n'a ye pour que n'a ba y'a sin d'a ma dɔrɔn o tuma a kun tɛ kɛ n y'a fɔ kisa kɔnɔ n k'a ye san 50 san 4 de kɛ kalan na étude la ala ye diɲɛ dɔnni bɛɛ d'ale de ma n ko n y'a fɔ n ko kira bɛ fɔ cogo o cogo a ka bon n'o bɛɛ ye a ka bon n'o bɛɛ ye il a fait 54 ans d'études san 4 a n'a dɔgɔnin ma ɲɔgɔn ye Mahi ma ɲɔgɔn ye o ye Tarawelew ye san 4 ani Kulu ni si ma ɲɔgɔn ye a bɛ kalan na ale de ye denkɛ cɛ 41 sɔrɔ a denkɛ fɔlɔ de Arahamani Magan ye o de ka bere bɛ kita kulu la ko Magan dɔnkotigi i kuma mɛn yan min ka bere bɛ kulu la hali sini o de don c'est à dire que fɛn dɔ kɛra fɛn dɔ min t'o ye yɛlɛma donna ko la voilà mais o Magan dɔnkotigi o dɔgɔnin o de ye Sanba ye fulaw bɔr'o la o de taara Éthiopie sigi c'est à dire a ye tiɲɛ tila yan'a ka sa Sanba dɔgɔnin de ye araba ye o de ye araba lasigi a fɔra ko n'u bɛ dugu in sigi k'u k'u tɔgɔ da la pour que u kana se ka tunu don dɔ bɛ se a kuma bɛna wuli i y'a faamuya wa sinon sini wolola yan i ma ko sini wale yan c'est chinois woroma wolo yan woro sigiyɔrɔ tɛ woro ma woro si o tɛ woro si ye yan bon an bɛ kuma nɔgɔya sinon n b'a ta sisan ka taa a bɛɛ la ka taa zabana n'o ye zabanaw ye koro n b'a ta koro na ka na bila sa fo e ma ko naya sara bamanankan tɛ wa nanzaraw nin bɛɛ y'an ka kan de kuma fara ma wolo yan wa faran tɔgɔ bɛ wolo anw fɛ yan faran bɛɛ a bɛɛ donc u ye dugu dɔ ta sisan parce que tɔw y'an ka dugu explorer k'a fɛnw ta donc sisan u bɛ taa dugu wɛrɛ la sisan ka taa fɛnw bila yen k'a fɔ ko anw bɔra yan nɔ de k'anw tunu parce que n'i m'anw tunu kɛlɛ min na bi anw kan sisan mɔgɔ tɛna anw dɛmɛ. Mais tubabuw bɛ k'a fɔ ko l'Afrique est le berceau de l'humanité. C'est ici o yan de donc e b'a fɛ k'a fɔ ko a daminɛna o yan de la mur de lamentation min bɛ Israël Abraham n'o ye Habala ye n'o ye Ibrahim ye a ka dugu bɛ kita balandugu de don mais n k'ale de bɔra yan ka taga a bɔra yen nɔ ka na sigi Bamakɔ yan a sera yɔrɔ jumɛn na an b'o bɛɛ bɛ yen c'est des preuves de b'u kɔnɔna la ale de tun bɛ taa don o don lamentation jumɛn sisan kira wolo a dara fara min kɔnɔ i y'a ba kelen ni kɔ de i y'a bɛɛ dara fara min kɔnɔ denmisɛnw y'a sin di minnu ma pour que u kana se ka sa ne y'a fɔ dɔw b'a fɔ histoire kɔnɔ ko fɔlɔ la ko saya tun tɛ yen saya tun tɛ yen o i tun bɛ kɔrɔ ka ɲini ka sa de i y'a faamuya silamɛya sitana c'est à dire que an bɛna don fɛnw kɔnɔ a bɛna faamuya après ayiwa Seydou kabilaw ni du olu ka kari ɲɔgɔn na ka se ka si laturuli kɛ mun nana n'o ye bon yɔrɔ ça veut dire que komi ni question dɔ bɛ yen n'a k'an b'o nin jaabi bi sisan an tɛna a bɛna parce que an bɛna don conférence kɔnɔ quoi an bɛ don conférence kɔnɔ i y'a faamuya dɛ par exemple sisan
tu sais que anw ka dugu cira ka ban mɛn na sani ka kɔ kɛlɛ ɲɛ u y'an ka dugu in ci n'i y'a ɲɛfɔ ko ninnu filɛ n ko ils ont choisi kasi nin question in kumaba de b'a kɔnɔna la. Mais ka d'an ye ka se k'o de détail kosɛbɛ. I y'a faamuya. Comme n'an tɛ don histoire kɔnɔ n'an tɛ conférence kɔnɔ au moins ninnu ta n'i y'a ɲa fɔ n ko ils ont été choisis n'i y'a ɲa kuma fɔ kasi ninnu de ye kɛlɛ kɛ kunun ils étaient des centaines de milliers a bɛ f'i ko Mali yɔrɔ tɛ yen ko mɔgɔ ma sigi yɔrɔ min na o tɛ fɔ an ɲɛna wa o tiɲɛ de le Mali était peuplé des centaines de millions d'habitants n ko an ka fɛn in tali bɛɛ taara de Afrique bɛɛ taara Europe tali ninnu ni fɛnw tali ye o kun ye ka taa sigiyɔrɔ kɛ bon farafina dugu dɔ fana sigira mais o tun na hinji k'anw de fana fɛ yan bɛɛ tun bɛ k'anw de fɛ yan mais pour que ninnu kɔni choisira ninnu de ye kɛlɛ in kɛ kunun i y'a faamuya wa ceux qui se sont battus donc o dɛmɛ ne ye diyagoya ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que an ka fɛn bɛ se ka t'an bolo minnu y'u ni di a kɛlɛ la o de la yaasa ko waati min na fɛn bɛ ta k'an da a ye solution t'a la tuguni min bɛ masaya yɛrɛ la sa o y'a ɲini a ka taga o y'a sɔrɔ su bɔra k'a daminɛ yan sisan ka taa bila Kulukoro e ma ye fɔ ko Jabaradasi sara Kulukoro wa ya Jabar a sara Kulukoro de o i y'a faamuya wa o fagali kɔnɔna la o don u tun bɛ sama su sanfɛ de en 7 ans dugaw bɛ na u sigi dugamasa bɛ kasi daminɛ depuis su kunna fo ka taa su fo ka taa dugu jɛ dugadenw bɛ kasi la. duga kɔni bɛ su dun de o a bɛ kasi mun na su kunna. u bɛ kasi la donc kasi bɛ continuer u bɛ si kasi la fo ka dugu jɛ u bɛna daminɛ tuguni su bɛna commencer ka tiɲɛ dugamasa ɲininka ko karisa ba n'an b'a lajɛ de a bɛna tiɲɛ dɛ a tɛ kasi jɔ fo ka siyala tile 3 a b'a f'i ye ni nin kɛra siɲɛ 2 ale duga bɛ sa kɔngɔ la chrétien minnu falen filɛ nin ye ninnu de tun b'olu balo an ka fɛn bɛɛ tun ye dugaw de on communiquait ensemble donc a bɛ kuma in fɔ parce que tellement que su bɔra duga yɛrɛ bɛ kasi mais an bɛn'o kisa développer nin fɛn in kɛ wɛrɛ i y'a faamuya wa donc n'i y'a ta k'a lajɛ sisan c'est là maintenant que Wura b'a décider o y'a sɔrɔ Arahim de ye fanga la o y'a sɔrɔ Arahamani banna sara ka ban donc Arahim b'a décider sisan maintenant sisan ka diɲɛ mɔden minnu ye révolte kɛ o tuma ka diɲɛ sisan maintenant ka fɛn d'u ma u n'a ka taa u k'u bɛ taa dugu min sigi o de kama a fɔ ko Fakoli taara Makan Fakoli bɛ désigner sisan a tɔgɔ tɛ Fakoli o tɔgɔ Fajigi de maaw jigi ale bɛ désigner min na ko ka taa ko nin fɛn a taara ale de ma faga jigi a ma se ka voilà a ma taa jigi a ma se ka sigi n'a ye bɛɛ y'a kɔnɔ a nalen de sa fɔ ko Fakoli la fa dɛsɛra Fakoli la voilà a ma se k'a ɲɛ voilà a ma ɲɛ parce que ani minnu taara o de la dɔw ma sigi dɔw ye dugu wɛrɛw sigi o dugu an b'u bɛɛ dɔn u bɛɛ tɔgɔ b'an bolo u ye dugu sigi famille latine mais tɔw nana mɔgɔ wɛrɛ bɔ k'u ka yala diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'o de ye dugu sigi i y'a faamuya wa parce que olu y'an ka dugu explorer vers 1800 kɔnɔna na u nana don yan ka fɛn caman ta bon u b'a dɔn fɛn min b'anw bolo yan fɛn ye diɲɛ laban fɛnw de donc u na mun kɛ sisan u ye fɛn ninnu ta sisan ka taa n'a ye u b'a da dugu wɛrɛ kun k'a fɔ donc nin dugu in na nin fɛn yera yan nɔ u ka mɔgɔ de ta ka taa a yɔrɔ baara kɛ ka fɔ nin bɔra tuma an bɛ bɔra n'o de ka sanga ni waati cogoya ye an bɛ furancɛla fanga dilan nin waati na komi e ko k'u seginna ka na o kɔrɔ sisan ko an kan ka jɛ k'u dɛmɛ de wa ou bien Kassim n t'i ka kuma latigɛ c'est à dire que nin fanga in n y'a f'i ye ka ban n ko n y'a f'i ye da yɛrɛ ni mɔgɔ bilala i bɛ halaki fanga in na walahi i b'a sɛbɛn k'a bila ne ta tɛ wariko tɛ foyi tɛ n'i bilar'u la i k'i sigi ka lajɛ bani ne ye kuma in fɔ il y a 2 ans 3 ans presque bientôt n y'a fɔ wa Kassim bɛ segin a kan ils ont été choisis ils sont revenus ils sont là u t'a bila k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ sɛgɛn c'est à dire que an ka hɛrɛ waati de sera an bamuso de ko ten a ko don jan jamana duman a ko o b'a sɔrɔ a dɛsɛra a kasira a ye dɔnkili da o dɔnkiliw bɛ yen a bɛ kɛ fɛn kɔnɔna la don jan jamana duman a ye dɔnkili min da i ma ye musow ka fɛn histoire bila a kɔnɔ fanga kana ɲinɛ muso kɔ dɛ les braves femmes là muso ye kɛlɛ min kɛ tile 3
u bɛna mɔgɔ ninnu ban c'est ko politique bɛ daminɛ bi koyi u b'u ban de tuguni u la politique la tuguni ka deli kɛ tuguni de donc muso ka kɔnba jɔra e m'a ye a bɛ i ye dɔnkili dɔ bila a kɔnɔ dɔnkili in kɔnɔ n'i y'a lajɛ sisan a dɔnkili in fɔ don mɔgɔ bɛna faamuya n ko jinɛmuso y'a muso wele de ko ni muso mana nin fɛn min na ta k'an dan parce que cɛw y'a bila ka ban cɛw limera k'a fɔ ko su cayara ko n'u y'a di ninnu ma an bɛ sɛgɛn. ouais mais Seydou an bɛ diɲɛ min kɔnɔna na bi an ka jamana taalen don a sen don fɛn bɛ jɛkulu caman na olu ko bɛɛ y'a taabolo ye démocratie o ye kalata ye ka fɛnw kɛ e ko ni maa min bilara nin na o dun tɛ taa sinaya kɔ. n bɛ fɛn dɔ f'i ye sisan an ka dugawu kɛ ala ka conférence dɔ yira bɛɛ ɲɛna. parce que caman bɛ lin na u bɛ ka ɲininkali kɛ sadi b'a an ye questionnaire caman di mɔgɔw ma questionnaire ka ca kosɛbɛ i b'a dɔn bi an nana curiosité ba de bɛ mɔgɔw la comme i yɛrɛ ko k'a fɔ jeu jɔra ka ban déjà donc ni jeu jɔra ka ban questionnaire n'i y'a ta ka jateminɛ sadi cɛbaw b'a la cɛbaw minnu ye baara kɛ musobaw b'a la fo ka taa se dɔnkili ninnu ma ne bolo hali ni a bɛɛ ma se ka bila conférence la au moins dɔnkili ninnu min taara i ka se ka dɔnkili ninnu fɔ an ye o bɛ bi ta fana nafa bonya kosɛbɛ parce que n'a ma ɲɛ k'a nana ka ban déjà dɔɔni ka fɔ mɔgɔ caman fana bɛ k'a lamɛn curiosité bɛ mɔgɔw la bon n bɛ dɔnkili na komi an bɔra yan bi u bɛ sɔn ka sɛgɛn kosɛbɛ a ka d'an ye dɔnniya dɔ b'i la mɔgɔw bɛ ka min faamuya kosɛbɛ surtout min bɛ ka bɔ kuma an ka origine kan mɔgɔ caman bɛ nin wele t'o ni fɛnw de bɛ sɛgɛn kosɛbɛ mais bi a tun ka d'an ye dɔrɔn ka se ka kuma dɔnkiliw kan dɔnkili na sa n bɛ dɔnkili dɔ f'i ye sisan par exemple dɔnkili nafa ka bon kojugu n'i ye mɔgɔw ka dɔnkili kɔrɔ fɔ sa u t'a kɔrɔ sɔrɔ ka dɔnkili yɛrɛ dɔrɔn le mot dɔnkili dɔ bamanankan na k'a définir mɔgɔ ma sɔrɔ a man ca a kɔrɔ ye jumɛn ye n'o tun ka ɲi question dun parce que i b'a dɔn i bɛ nin dɔ fɔ sisan dɔ bɛ na fɔ k'ale tun b'a dɔn quoi mais n'u ka fɔ n b'a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔnkili saba dɔrɔn n b'a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna a ka dɔnkili dɔrɔn k'a définir ça y est ma ye maninkakan b'a fɔ dɔn ka fɛn dɔn o ye nafa k'i pan k'i juru fɛn kan ɲɔgosi ni fɛnw ka fɛn dɔn k'i pan k'i juru dɔnkiliki dɔn ka kiliki ka weleli kɛ ka weleli kɛ c'est à dire que ne bɛ voilà ne bɛ weleli pan ka juru ka weleli kɛ i n'a fɔ fanga ye ou bien ka fɛn fɔ mɔgɔ bɛ fɛn min faamuya mais i t'a fɔ i b'a fɔ kosɛbɛ o de k'i dɔn ka kilili kɛ dɔnkili nin y'a définition ye n'i ye dɔnkili ta k'a lajɛ sisan Ganu ka dugu lama dɔnkili fɔlɔ yɛrɛ dara mɔgɔ min na diɲɛ kɔnɔ o ye kira de a bangenen bamuso bɛ dɔnkili min kɛ maninkaw b'a dalen sini ni den sɔrɔla fɛn min ka di denko ye fɛn min ka ɲi ka tɛmɛ denko kan dɔnkili fɔlɔ dara la diɲɛ kɔnɔ denko i y'a faamuya a dara la diɲɛ kɔnɔ maintenant dɔnkili kelen bɛ fɛn in kɔnɔ kasamadi b'a da parce que an bɛ fɛ a don n'a bɛ kɛ a don i b'a sɔrɔ misiki bɛ k'a la mɔgɔ b'a lamɛn fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye o de ka ɲi mais n'i y'a lajɛ sisan o dɔnkili kelen in kasamadi bɛ min da ko denmisɛnya bɛna ban ko musow suguriya bantɔ don i bɛna bila kuma na dɛ i bɛna bila kuma na parce que kuma dɔw bɛ yen i b'a fɔ dɔw ka faamuyali ka surun kosɛbɛ ni dɔnkili bɛ da de don min na fɛn bɛɛ bɛna ta k'an dan o b'a sɔrɔ sisan kɔni limaniya kɛra k'a bɛna n ko fɛn in tali maa caman b'i yɛrɛ faga de musoba caman bɛ tunu nin don de cɛba caman b'i yɛrɛ faga parce que a taara k'an dan quoi o dɔnkili min bɛ da don min na ko muso denmisɛnninya bɛna ban parce que fɔlɔfɔlɔ anw fɛ yan an ka dugu civilisation fɔlɔ de fɔlɔ fɛ yan anw fɛ yan hali fini fɔlɔ de la yan giseda in dɛ gise a tɔgɔ ko gise de min fɔlɔ fini ka jinɛ de tun don i y'a faamuya wa musokɔrɔba in den de don a y'a den de bila fɔlɔ ka fini fɔlɔ min kala diɲɛ kɔnɔ k'a di musokɔrɔba de ye adamadenya yɛrɛ sinsin quoi ala y'ale bila ka adamadenya sinsin l'humanité mais an y'a janfa de mais ni cɛ ninnu ma janfa dɛ ni cɛba ninnu ninnu ye e ma ye ko ala den wa a y'a sin di minnu ma n bɛ ka kuma de f'i ye n bɛna tila ka bɛɛ tɔgɔ fɔ minnu fɔ est ce que masa karamana ya harumana wa marigi bɛ yan donc ne bɛ min fɔ ye u ka ca i y'a mɛn dɛ ils sont là aujourd'hui c'est pour ça n b'a fɔ mɔgɔw ye n k'a tɛ ma n'i bɛ min kɛ i k'o kɛ an ka hɛrɛ de bɛ nin na mais an bɛ se k'an ka hɛrɛ sɔrɔ mais an ye bɛnkan minnu fana ta diɲɛ kɔnɔ sisan an ka hɛrɛ de bɛ nin na
maintenant dongli nga tɛmɛ dongli yɔrɔ ye dongli bɛ fɔ tɛna fɔ ko alikaba bɛna taa k'an da sisan kaba ni fin bɛ taa k'an da i y'a faamuya kaba ni fin bɛna pɛridi an na dɔrɔn a bɛ dongli in da donc dongli in kɔnɔna la a b'a fɔ sisan ko sunkuruya bɛna ban denmisɛnniya bɛna ban o kɔrɔ ye ni kaba ni fin taara k'an da i y'a faamuya parce que an b'a wele kaba ni fin la tɔgɔ de y'o ye ani kaba ni gɛn min an ka fɛn min taara anw fɛ yan a tɔgɔ de kaba ni fin kaba ni gɛn i y'a mɛn wa fin ni jɛ cogo di parce que a bɛ fin ka jɛ n'a finna o kɔrɔ k'an ka saraka min bɔ an k'o bɔ ɲɔgɔn ka taa a bato parce que n'a fɔra jo ko jo kɔrɔ ko jo di ko tiɲɛ munna tiɲɛ u ma fɛnw ye ayi jo tɔgɔ de ko tiɲɛ o munna tiɲɛ parce que n'i b'a kɛ jo kɛ tiɲɛ parce que jo mɔgɔw bolo o ye kojugu de ye danni ninnu yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la e ma faamuya o ale ko buuma wele kana taa jo bɔ e ma faamuya o kɔrɔ jumɛn sisan jo ala yɛrɛ de ko ten quoi n'i bɛ na nin fɛn in bato i k'a bato tiɲɛ kan quoi i k'a bato joko la fɛn min ye tiɲɛ ye o de ye jo ye donc nɔgɔli ale tɛ joni fiɲɛ jumɛn ye a tɔgɔ tɛ yamuhumini ya yamuhumini de tɛ joni fiɲɛ ya yamuhumini baden dɔgɔnin tɛ wa n b'u ye dɔw de tigɛ ka bɔ a la ka anw tunu an kana se ka ye parce que n'anw yera ni kɛlɛ in na anw tɛ dɛmɛ koyi kɛlɛ in tun tɛ se a yɛrɛ ayi mais n'a fɔra bi sisan ko nuha numukɛ wolola kita a ka dugu ko numubugu je donne les preuves a ka dugu bɛ yen a tɔmɛkɔrɔ bɛ yen numukɛ k'a gɛn depuis ale denkɛ fɔlɔ min sɔrɔ o de tɔgɔ ko fa nɛgɛ e m'a ye ko numu fɔlɔ ye fa nɛgɛ wa fa nɛgɛ nɛgɛ de ye nɛgɛla sigi a fɔra ne ye dugu min nɛgɛla kelen nɛgɛla ninnu ye dugu ye minnu date c'est plus de c'est des milliers d'années i y'a mɛn dɛ bon o fa nɛgɛ o dɔgɔnin de ye fa nɛgɛ o ye den minnu sɔrɔ sisan ale ye fɛn a tɔgɔ de balan wolo i y'a faamuya wa a ye i wolo i y'a faamuya a ye daba wolo bon maintenant a den tɔgɔ ko i ye tɔgɔ d'a ma i y'a faamuya o i dɛ o de ye den ye abaraham ye i y'a mɛn wa ko balan tɔgɔ t'anw fɛ yan an ye ha balan tellement tun bɛ ala bato i y'a mɛn wa donc jo tɛ nɔgɔ fɛ a den tɔgɔ ko daba in b'a fɔ ko saratigi daba o de fɔlɔ tun kɛra kiritigɛla ye o daba in o denkɛ fɔlɔ o de ye dawuda ye dawuda den ye solomana ye ko solomani solo fitinin parce que soloba tun bɛ yen solomana ka barakisa furu o kɛra kita barakisa ye jinɛ ye dɛ jinɛ don furu sirilan dɔ ye c'est à dire min fɔ ye dɔrɔn k'a faamuya dɔrɔn tariku min dogolennin de don quoi seyidu ɲininkali fila de bɛ ne bolo i y'a mɛn wa ɲininkali fila de bɛ ne bolo i y'a faamuya n bɛna kuma kelen f'i ye tuguni i bɛ bɔ kisa kɔnɔ sisan tuguni o kisa kelen kɔnɔ i bɛ na sisan i bɛ na kuba la yakuba la mais an b'o to yen ka fɛn kɔnɔ ne ko de ko e ko sisan ko ni maa min ma ninnu dɛmɛ k'i b'a y'i ɲɛ na jamana dun fana ka sariya la ko kalata bɛ kɛ ne ko o maa an bɛ taa kalata la cogo di e ka ŋɔni wa ne ko sisan est ce que ka taa ne ka kuma in e ka kuma kɔlɔsi ne ni e kumana Kasimu ka kɔrɔ koyi o ye san 10 ni dɔɔnin ye bi a ka ca o ye n'i y'a ye e ka présidence c'est très important parce que e bɛ se ka témoigner i y'a mɛn wa e fɔlɔ ye ne ka kumaw ta ka bila a don informateur dɛsɛra Mali kɔnɔ yan a ma kɛ a kɛra a banna pewu fo ka taa dɔ wɛrɛ bɔ fo ka cɛ kuntigi yɛrɛ k'a fɔ k'ale ye min bila a bolo famille dɔgɔtɔrɔ minɛ la mori dɔgɔtɔrɔ minɛ la c'était intéressant i y'a mɛn i ko Kiladi Tɔkɛ ko nin fo ka nin fɔ i ye mɔgɔw wuli ka ne deli ne ka sɔn kumakan ka passé ne ko kumakan tɛ passé diɲɛ na parce que a waati ma se fɔlɔ ko ne ka non n'a kun ma passé a don a kun ma ɲi ko Tɔkɛ kun bɛ kɛlɛ parce que k'a ko ni nin ma passé k'a tɛ ɲɛ parce que ko nin ye Mali ko ye a kɛra a ma kɛ donc Kasimu ne ye fɛn dɔ fɔ i ye a kɔlɔsi fɛn bɛ bila la a bɛɛ bɛ ka malo mɔgɔ bilar'u la a bɛɛ bɛ ka lebu mɔgɔ bila Mali la parce que a fɔra de jinɛmuso ko ten a ko don jan jamana duman o y'a sɔrɔ fɛn in taara k'an da a ye musow wele ko ni musow mana ko sunkuruya bɛna ban parce que musomaninw bɛna furu ka sɔrɔ si ma bɔ o don muso tun tɛ fɛn fɛn ma 17 ans san 17 sɔrɔ dɔnkili c'est très important Kasimari ka dɔnkili ko musow n'an ma wuli k'aw jɔ a ko kamalen n'an ma wuli k'aw jɔ ko kamalen bɛna ban a ka jamana kɛ a tɛ taa jamana tuguni
akara make ako muso ma nama wuri ko suriya bina ban c'est à dire que suriya ban ako diniya be ban man kana dimsina be ban parce que dem muso be furu sa dimsina fitinde akara make asa simasi ko sabe fo ni nunu tara ni kabani fini kabani gay muso bina furu ka soro aussi mabo u bina furu de dimsina ko dala donc ni koro fleni na ma dongil dale mais seru muna anw ma kala no ma songa ni fo anw ni muna nga mogo mu len dugo mun la ni histoire tourner no anw yɛrɛ la voilà c'est ça ni ya ni muso ka kirisa fe 600 o de kelen ko muso be wuli 600 he ni manu kwa de ni muso nu kasi c'est les gens dino de tundo e ma be dugu to fois abe dugu tan fla dugu muso be wili a joli mun gara ba mako yani kira ba mako yani donc muso bebe na 600 kana soro aso chaw su kuma chaw fare fara parce que ku ko ba kuma ku ka bla ku ka ale di urai ku ka ato ga singa ku ka taka signai donc muso de bina 100 na kana kele ko la amajade na ko sunye ba sunyele nasumba mo yu ke shuba wi non ye kele kilife ye kele mga shufe ikme shudi be c'est à dire que arama le be krefa mo tilen flaitara misara muso muso kasi muso u kana muso bila kɔfɛ ko in na dɛ muso ye kɛlɛ min kɛ ko na ma nɔgɔn dɛ kasi muso faso tɛ cɛ ɲɛna dɛ abadan kasi cɛ b'a ko ye ko n sɛgɛn an k'a bila o tɛ muso ye dɛ a fɔ nin don ko muso ka mun so kɔnɔ k'u k'a to cɛw ma a kɛra nin don de parce que tile 3 ko naani na o y'a sɔrɔ dunan fangele tun bɛ ban muso ka baara bolo o muso tɔgɔ de fɛn ninnu kɔnɔ tan y'a faamuya bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye Mangala ka dɔnkili ye parce que an y'o fana ta Mangala ka dɔnkili ta ka sa Mangala ka dɔnkili y'a sɔrɔ c'est à dire que n'a bɛ muso ninnu wele o y'a sɔrɔ a fɔra ko k'a fɔ kabani fini na k'a kaban ko u y'a di ninnu ma kaban ko bɛnkɛla kan sɔrɔ cogo t'a la dugu wɛrɛ ci o de la jinɛmuso in Jibila bamuso an ka kiraba yɛrɛ bamuso ale de y'a balo ka sin d'a ma ka adamadenya kisi k'a denw kɛlɛ n ko Bilisi y'a den de Ibilisa o t'a wolo den ye i ma ko Ibilisa b'a la a ma sɔn ka Faraman bato wa i m'o mɛn wa mais Adama kɔrɔ ye jumɛn ye Ala ye fɛn min da n'a tɔgɔ ko maa o tɛ yan mais jɔn ye c'est-à-dire an b'o question fɛn fɔ fɛn dɔ ye sinon n'i y'a ta k'a lajɛ kiraba yɛrɛ de ko n bɛ bɔ nin nɔfɛ i y'a mɛn dɛ dɔnkili min bɛ da o don ne b'a ko wuliba dɔnni dɔn wuliba i ka dɔnni dɔn Mangala ta dɔnkili la n b'o de f'i ye Jibila ba Yasa de b'a da Moriba Yasa de b'a da donc dɔnkili ninnu bɛɛ bɔra Yasa de fɛ i y'a faamuya ale de bɛ kule a bɛ t'i da sa k'a yɛrɛ k'a sara a b'i ban bon o y'a sɔrɔ Jibila tellement k'a fɔra k'a bɛ taa zen a bamuso y'i da i n'a fɔ a sara k'i ban donc ça n'i y'a ye a bɛ ma ko Yakalik karo bɔra min na do kɔnɔ o de tɔgɔ ko Yakalik do kɔnɔ o de dɔgɔnɔ ye karo na a tɔgɔ Yakalik di a tɔgɔ kuranɛ kɔnɔ ala kira mɔden direct de don karo bɔr'o la i y'a faamuya wa o y'a sɔrɔ ale de bɛ na a b'i pan ale de tun bɛ fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ o parce que Sanba taalen Éthiopie sigi la a n'ale tun bɛ kɔmɔkɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'i pan a bɛ ɲigin bolo minɛ a b'a fɔ musokɔrɔba ɲɛna k'a ka wuli o y'a sɔrɔ Jibila nana ka fɛn bɛ alikaba kɔnɔ k'a ta ka jigin n'a ye baji de kɔnɔ donc baji kɔnɔ donc tali ma ban ma bon parce que kɔrɔkɛba a fɔ k'u k'a to yen k'u bɛ taa dugu wɛrɛ sigi ka na donc ninnu nana ta sisan bɛɛ content na parce que mɔgɔ tɛ se ka kɔrɔkɛba sɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ tun tɛ yen i y'a mɛn wa to bɛɛ content na sisan y'a ka Haruna ninnu bɛɛ content na u t'a fɔ ma ye ko Maga wuli a n'olu tun bɛ dɔn ɲɔgɔn fɛ k'a ka wuli ko ka dɔɔni dɔn ko fɛn in sauver a b'i ban ça ma d'a la dɔnkili in kɔrɔ nin de ye quoi wuli ba i ka dɔɔni dɔn bon a bɛ tila ka wuli a bɛ dɔnkili min da o fana bɛ fɛn kɔnɔ mais an t'o fɔ bi a bɛ wuli sisan a b'a fɔ fadenjuguw malola ko ala de y'o kɛ i y'a faamuya wa ko badenjuguw malola parce que ceux qui ont autorisé ka taa n'a ye k'olu malola o fɛn bɛɛ n'a kɔrɔ de don i y'a faamuya Kasim awɔ Seru an tɛna se ka bɔ kuma na ta Gandi kun ye a fɔ ko i ka dɔɔni f'an ye a ka d'an ye dɛ tiɲɛ don an bɛɛ bɛ conférence kɔnɔ na conférence don an bɛ k'o ɲini mɔgɔw ka histoire dɔn i ye kuma dɔ fɔ n b'o jaabi d'i ma fɔlɔ
i ko kuma kɔnɔna la ko mun na nin histoire dogora y'o ɲininkali k'i la Kasim sani n k'o fɔ n bɛ kuma kurun dɔ bila a kɔnɔ fɔlɔ quoi Kasim quand on parle d'abord an ka fanga fɔlɔ la an fɛ yan il y avait un grand royaume ici dynastie de tun b'an fɛ yan royaume ba de tun b'an fɛ yan diɲɛ bɛɛ royaume fɔlɔ tun b'an de fɛ yan o de den ye cɛ 12 ye o de ye dɔdugu 12 ye o wura ba in dɛ n ko ye masa rahamani ka den don n ko c'est le plus grand roi n ko mɔgɔ de don n'a kɔ de y'anw ye yan ale tun ye wura ba ye diɲɛ kɔnɔ kira den fɔlɔ ale diɲɛ maramasa yɛrɛ ye a fa kɔfɛ ala ye dunan di kira de ma tarikuw bɔra a kɔnɔ ko wɛrɛ kama pour que ka mɔgɔ wɛrɛ k'a ye i m'a faamuya sisan fo nin ka tunu mɔgɔw kana dɔn en 14e siècle minnu y'an ka fɛnw ta en 7e siècle fo olu dɔ ka to tigiya la donc min b'an fɛ yan n'a kaburu bɛ yan ni jinɛ y'a kaburu dun fɛ ka kaburu profane k'a kaburu tiɲɛ sunboro don ma nɔgɔya dɛ jinɛ bolo dɛ donc o b'anw de fɛ yan o hiji kun ko de la fɔlɔ o i ko question banna kuna fɛn dɔw fɔ donc n bɛ dɔɔni dɔɔni tigɛ a kɛrɛfɛ i y'a faamuya wa maintenant sisan o dynastie ba min tun b'an fɛ yan u y'o de tiɲɛ en 7e siècle kɛlɛ y'o de tiɲɛ quoi o dynastie de ko banna pewu donc u b'o k'o de dogo ka taa fɛ o wura laban n t'o fɔ bi n b'o fɔ question fɛ don y'a mɛn dɛ n b'a bɛɛ tɔgɔ di kelen t'a si jɛ n bɛ se k'a ta sisan o denw na o den na ka taa bila fa yɛrɛ la n bɛ tɔgɔ fɔ kɛ sisan fo yanni ko tɔgɔ biirira n tɛ kelen t'a jɛ i y'a faamuya wa donc maintenant anw vira bonya de kɔnɔ e ko masa kara Yakaharu maraka bɔra Yakaharu la i y'a mɛn dɛ maraka bɛɛ bɔra Yakaharu la presque bon mara dan de tun don i tun b'a ye ne yɛrɛ b'o dɔn anw yɛrɛ ka denmisɛnninya kuma a ka gɛlɛn i tun k'a ye k'a fɔ nin ye marakaden dɔ a bɛ kun tellement mara tun b'u fɛ nkalon bɛ tiɲɛ don mais bi a warakata la parce que ko tiɲɛna donc mara de tun b'an fɛ yan fɔlɔ on dit le mot dictateur u y'a diaboliser mais a bɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ne ye kuma in fɔ n terikɛ dɔ ye mɔgɔ kalannen ba la sigi a bɛ kɔfɛla la a tɛ Mali la a nana ne baro in bɔ a ɲɛna a ko k'ale ye procès ale hakili ma se ka kuma ye on dit qui ne dicte pas à sa famille comment ta fille va devenir e Gadi e t'a dicté den kunna ni m'o kɛ i ka du bɛ ci kɛ Seydou ni m'o kɛ du tɛ ci mais on dit dictateur u y'o diaboliser an fana bɛ girin ko dictateur et t'as il faut qu'on les dicte il faut que tu dictes à ta famille à ton pays obligatoirement et on dit multipartisme toi tu vas e b'i sigi e ka du kelen ko cɛ ba kelen ka hamina ko fɔ kɔnɔna na o dun ma ci a du cira e dila ka dugutigi falen fɔlɔ wa n'a bɛ balo la kɔni hali n'a banna a bɛ to yen fo ka taa sa a tɛ falen tubabuw nana nin bɛɛ bila an fɛ k'an pied di donc an yɛrɛ y'an ta bila ka tugu ne ko le mot dictateur dɔrɔn kuma fitinin dɔrɔn on n'a pas dicté à qui à l'école et ces maîtres-là sont des diables qui nous ont dicté. C'est des diables. Pourtant, on le fait parce que nous sommes mais on nous dit dictateur maintenant avec un gris en fait. Donc, en cas de même fille, en cas c'est encore. En cas c'est encore. Il est temps, mais même quand nous formons, qui est qui donne braille. An ka Maliba in na diɲɛ a bɛɛ bɛ harakata fɛ ne ye kisa in daminɛ kisa in ma nɔgɔ a bɛ ka min kɛ ne de b'a dɔn a fɔra n'i y'a fɔ i bɛ sa de mais ma nɔgɔn o kisa ba fila donna a jo kɔrɔ i y'a faamuya dɔw bɔra dugu wɛrɛ la min tɛ Mali dugu ye bi bi in na mais fɔlɔ la a tun b'an fɛ mais kunu a tun b'an fɛ kunu mais bi a t'an fɛ u bɔra dugu la ka na n b'o dɔ bɔra Makan leader religieux don u na o dugu ci ka na n'u fa u yɛlɛma faga mun nɔfɛ n ko gafe dɔ de falen ne tun don n ko kisa dɔ falen ne tun don ko Musa o tɛ Musa ye kira tɔgɔ ma tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ adamaden o Musa mɔgɔ kɛra sa ye parce que mɔgɔ parlait mɔgɔ voyait comme Yasa comme ça dɔnnibagaba de tun don o de tuma Musa farala kan o ka kisa tun ma kɛ anw bɛɛ bɛnbakɛw fɛ yan u m'olu bɛɛ falen yan
ka an ka gafe ba ka dɔ kɔnɔ o gafe ye jumɛn ye a fɔ yiri dɔ ma ko farataden da fura sayi falatɔ bɛ da yiri min kan yiri buluba de tun don an ka sɛbɛn bɛ kun sanfɛ y'a bɛ jeni a don kama o dɔw donna ni so y'an ka dugu kɔnɔ yan mɛ an b'a a ko ɲɛfɔ nin don na ka don u bɛ taa dugu la taa dugu la a bɛ sisan bila sa ko ko ni nin furabulu bɛ mɔgɔ bolo n'i m'a la bɔ i ka du bɛ ca nɔfɛ parce que gafe kɔrɔ kuma tiɲɛ de b'o kɔnɔ minnu ma sɔn k'a la bɔ a furabulu kelen o ye dɔw denw susu kolon kɔnɔ dɔ denyɛrɛnin dɔ ka du bɛɛ fa fo ka taa denyɛrɛnin faga la terreur n'a pas commencé aujourd'hui chez nous ici pour que mɔgɔ ka siran gafe nin bɛɛ ka jeni ko gafe de dituru la c'est pas ma mɛn o don de ye kisa ni caman falen mais mun ye kisa falen an bɛna kuma fɔ k'a prix bɛɛ di mɔgɔw ma o de kisa falen n'a don kisa ba in kana se ka ɲɛfɔ n'a ɲɛfɔra an b'an yɛrɛ ye a bɛ dɔn k'a fɔ an bɔra nin na nin wura in na o wura in fa ye nin o fa ye nin o fɔ tuma a bɛ dɔn ah ja fɛn bɛɛ y'anw de fɛ yan ja kiraba min kaburu bɛ ja bɔra anw de fɛnɛ fɛ o bɛɛ tun bɛ ɲɛdɔn a segin ma mais est ce que minnu bɛ na bi ka terrorisme financer nanzaraw ta y'an ka dugufɛnw ye mais minnu golojɛ dɔ minnu b'a la olu ta de tun ye nin ye quoi olu tun bɛ kisa ka fɔ parce que a fɔra ko dugu dɔ bɛ ci o gafe kɔnɔ ko dugu bɛ ci ko fɛn bɛ segin ka na olu tɛ fɛ donc o waati in sera donc ils font tout maintenant que ka se k'o ko datugu. d'accord ne ka question laban o ye min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi mɔgɔ ni mɔgɔ troisième point ta ka jateminɛ komi i ka kuma kɔnɔ i da sera diinɛ ko ma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ troisième point an b'a ye tuma caman mɔgɔ caman bɛ bila ba kɔnɔ yen dɔw b'a fɔ ko diinɛw de bɛ yen yala diinɛ ko troisième point a ko bɛ cogo di. troisième point ne fɔlɔ kumana kan kasi min ye en 2012 Djibrila tun bɛ ale kɔnɔ Djibrila sara en 82 mais a denkɛ bɛ Samakɛ Ayidu de bɛ yen sisan ne de y'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna Alkayiru Kayimu Samakɛ Ayidu o de bɛ ji la sisan a n'a denw ninnu bɛɛ bɛ fɛnba in tali de y'a to Djibila yɛrɛ tun tɛ bɔ n ko Djibila kɛlen k'i dogo waati n'a ye ni fɛn ye baji la Bamakɔ baji la a kɛlen ka fɛn kabani fɛn ta ka don baji la san 3 Bamakɔ san 3 ba in fɛrɛla de b'a pan sɛbɛrɛ ɲɛ kelen san 3 ji tɛna mais min misali fitinin dɔrɔn d'i ma k'a fara kuma nin kan o san 3 kɔnɔ minnu tun bɛ kɛlɛ kɛ k'a minɛ ka taa n'a ye k'olu de b'a ta zen parce que n'i tun y'a ta e de tun bɛ royaume kunna n'i y'a ta e de bɛ kɛ nafolotigiba ye e de bɛ sanu bɛɛ diriger olu tun b'a nɔfɛ o de kama donc sisan jiginnen ji la Bamakɔba fɛrɛna a ye ba datugu ka ba to ni mɔgɔ la san 3 ji tɛna ba kelen mais minnu ye ala denw ye minnu tun bɛ parti la n'o ye an minnu tɛ fɛ a ka taga olu ka so c'est à dire que histoire ka bon dɛ olu ka suman tun bɛ san tun bɛ na k'olu ka suman sɔrɔ min bɛ kɛrɛfɛ n'o tɛ anw fɛ o ka ɲɔ o mana ɲɔ da a tɛ falen jinɛmuso ye nin den kɛ tan pour que a denw ka balo parce que jɔn jiginna ji la ka ban den jiginna ka Bamakɔba fɛn san 3 mais nin siya tɔ ma bila i y'a faamuya an b'o kuma tɔ développer mais i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Samarusi kan Samarusi Mingayilu ninnu kɔrɔkɛba tɛ yan a Zarafi ninnu kɔrɔkɛba tɛ wa han n ko kɔrɔkɛba de don Mali tɛ wa ale ye mun sigilen don Sitaduna n'i ye Mali ma bin Mali tɛ bin koyi mais fɛn minnu fɔra f'a k'a dɔn bɛɛ bɔra anw de fɛ yan o de ma to an bɛ dɛmɛ kɛlɛ nin na halisa kɛlɛ dɔ bɛ kɔfɛ i y'a mɛn dɛ fo mɔgɔw ka histoire yɛrɛ dɔn f'a ka dɔn an bɔra jɔn na an ye jɔn ye parce que lorsque cɛ in donna n'a ye kɛlɛw kɛ ka taa fo Kita kɔnɔna la ani Kita Sise ka kɛlɛ an bɛn'o ɲɛfɔ a dɛsɛra yen yen de y'a ko tile 10 su 10 i bɛ mɔgɔ kɔ i ma s'a la k'i bɛ taa k'a to yen k'a b'a ka fisa n'i ba ye mais an bɛ k'an waso n'a dɔw tɔgɔ ye bi min na k'a sɔrɔ u tun bɛ la mission de la ka na anw fɛ yan k'an ka gafe ninnu ta maintenant ka an ka fɛnw jeni yɔrɔjanmɔgɔw de bila k'o kɛ pour que ka se ka trace tunu su ɲininka kan anw fɛ yan ko aw bɛna bɔ anw na san o san ka segin aw bɛ cogo jumɛn na sisan anw bɔra ni fɛn y'aw de fɛ yan k'an bɛ cogo min na sisan ko a tɔgɔ di an ka dugu la san bɛ n'a cogo la nɛma bɛ an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ an b'an ka kow kan Gandi ɲagamiba bɛ ko in kɔnɔna la a ma nɔgɔn dɛ o la minnu bɛ fanga la n bɛ min f'u ye u ka ko in minɛ ni bolo 2 halisa
nɛgɛn ta ko kɔnɔ dɛ n'u ye nɛgɛn kɛ an bɛ pɛrɛn bi parce que nɛgɛnni baw de kɛra ko n'an ka fɛn taara k'an da u ye min fɔ kana nɛgɛnni kɛ dɛ ninnu ma sɔn kunun n'u ta kɛ kuncili di n'u ta ti ɲɛnabɔ i y'a faamuya kɛlɛ o kɔrɔ y'o de i y'a faamuya olu y'a kɛ ni kɛlɛ de kun an kun y'a sɔrɔ mais ɲɛmɔgɔ b'a ko non ko k'a to ka taa ko fakulu ka bɛn o kan ko ni a ye dugu sigi ko n'a bɛ segin ka na an trahi la nɔ de on a été trahi on n'a pas été vaincu dɔ ka ɲininkali kɔni bɛ ne b'a dɔn k'a fɔ i y'o baara daminɛ ka ban ko livre n'a sɔrɔ i ye livre sɛbɛn n ye livre sɛbɛn la source de l'humanité j'ai écrit un livre sɛbɛn de mɛnna parce que Kasim u y'a don jo kɔrɔ ko ni mɔgɔ min y'a kɛ sababu ye sa kuma damadɔ donna jo kɔrɔ yan kuma dɔ b'a la o tɛ tiɲɛ o kun ye k'an ka masakɛ dɔ tɔgɔ tiɲɛ an ka faama dɔ tɔgɔ tiɲɛ masaba don k'a ka hɔrɔnya kɛ nkalon ye u y'o don o denw fana wulila k'o don jo kɔrɔ ko mɔgɔw kana o lakali o bɛ yen mais nin kisa in de donna jo kɔrɔ ko ni min y'a fɔ i bɛ sa parce que sisan cɛ in ka fari barika bonyani sisan a nani sa mɛnna sisan an b'a fɔ fɛn don quoi a ye mɔgɔw lasigi k'u ɲininka an ka masakɛbaw ka tarikuw la donc u ye tarikuw fɔ a ye tile jeli tariku tɛ ka ban a ko tiɲɛna ko ninnu b'ale ɲɛ kɛlɛtigiya la ninnu b'ale ɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na bon ale de y'a fɔ sisan ko ka tarikuw don jo kɔrɔ a donna jo kɔrɔ ni marifakala de n'an m'a dɔn a b'aw faga donc jo minnu b'an fɛ yan n'an da kun o y'a don joba ninnu de kɔrɔ k'a fɔ n'i y'a fɔ i bɛ sa parce que a kana fɔ quoi donc an bɛ to fili kɔnɔ parce que n'a fɔra dugu caman bɛ yen bi minnu ye puissance baw ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'an fɛ yan ka tɛmɛ dɛ mais dɔw taara takuma ma mɛn olu taara ni kɛlɛ kɔnɔ olu ye kɛlɛ de k'an fɛ yan k'an ka fɛn ninnu defɛn ka taga n'u y'a dɔn k'u bɔra an fɛ u bɛ n'an dɛmɛ donc a fɔ kun ye de anw kana dɔn quoi o de la fɔ k'anw de bɔra mɔgɔ wɛrɛw fɛ yen o mɔgɔ wɛrɛw bɔra anw de fɛ yan u y'o wolo anw de fɛ yan. ayiwa Simu an ye dɔ kɛ kuma na hakili la k'a fɔ bi laɲini min kun sigilen don an fɛ o sabatira an ye kuma caman fɔ an bɛ layidu di mɔgɔw ma conférence don voilà pour que ala anw yɛrɛ kɔnɔma sigilen don yan conférence don de fɛn caman bɛ bi olu tɛ ka fɔ quoi parce que kuma n'i y'a fɔ yan sisan hali misiri ninnu filɛ sisan a bɛ bila la de ka sɔrɔ k'a kɔrɔfɔ mɔgɔw ɲɛna bon fɛn dɔw bɛ yen an b'a to an k'a fɔ ka ɲɛ o ka fisa jamana bɛ ka jamana taabolo man ɲi mɔgɔ dɔw bɛ yen u hakili ka dɔgɔn dɔgɔma tɛ quoi t'o faamuya n'i ma fɔ cogo dɔn dɔrɔn a ma nɔgɔn quoi mɔgɔw kɔni ɲɛ bɛ ka kuma mɔgɔ caman bɛ k'i tɔnɔ kosɛbɛ ayiwa k'i ka livre sɛbɛn mɔgɔw bɛ k'a fɔ u bɛ ka tɔnɔkan caman fɔ i y'a faamu voilà mais kuma caman dulonna dɛ donc o kuma minnu dulonna Gandi i b'a dɔn Mali ko ne y'a fɔ kuma in daminɛ a bɛ ka min da ne de b'a dɔn ne de ye n ka livre sɛbɛn Gandi n b'a dɔn n y'a sɛbɛn cogo min na ne bɛ nin baara la ma daminɛ bi Gandi dɛ ne bɛ nin école la depuis 7 ans donc ko ka ca quoi mais n'i to min minnu bɛ n dɔn u b'a dɔn quoi i y'a faamuya k'a minɛ kita fo yan minnu bɛ n dɔn depuis kita fo yan u b'a dɔn n kɔrɔw bɛ yen u b'a dɔn min bɛ yen n bɛ ka min fɔ u b'a dɔn kunun ni bi i y'a mɛn dɛ mais n'i y'a ye n ye gɛlɛya bɛɛ accepté ne daminɛ bi ne ye kojugu sugu bɛɛ caman ɲɛna waati tɛmɛnen kɔnɔna la parce que fɛn jugu bɛ mun tɛ fɛ ne ka kuma in fɔ n'i y'a fɔ i bɛ sa dɛ mais fo ni mɔgɔ wɛrɛ ko n tɛ kuma in a ma dala n'a ye fɛn kɛ na mais tɔɔrɔ min ka se ma n yɛrɛ b'a dɔn mais a tɔɔrɔ n y'a accepté parce que n b'a dɔn Mali kungo de don farafinna ka hɔrɔnya de don u bɛ dugu k'a ma bɔ an fɛ a bɛɛ bɔra an fɛ n b'a bɛɛ perewu di n ye fɛn bɛɛ sɛbɛn fɛn kɔnɔ k'a fɔ nin ye nin ye bawule ni bete n b'a bɛɛ fɔ c'est des preuves à l'appui preuve baw de b'u kɔrɔ kabini i ye farafindugu fɛn ye a bɛɛ bɔra anw de fɛ ka taa c'est AES in ye fɛn dɔ daminɛ tɔ de dɛ c'est la source de l'humanité c'est le Mali do dugu 12 bɛ a bɛ reconstituer a bɛ sigi di do dugu ko dɔnni dugu yan ka dɔnni dugu di wa a bɛ fɛn min diɲɛ na k'a dara musokɔrɔba de ye humanité créée mais il est a bɛ yɔrɔ la elle est vivante n b'a yɔrɔ yira mɔgɔw la mais bɛɛ t'a ye dɛ Jibila bamuso balolen don a tɛ sa o a ko k'ale tɛ sa là où je parle yɔrɔ min na a bɛ yen kabako fɛn don dɛ Kasim n'i y'a ye Mali ma bin e kan ka da ko dɔ la sa ka minnu y'an kɛlɛ ye dugu ta u taa n'a bɛɛ Kasim y'o fɛn wuli a ma dafuru da la n ko woro ka kuma fɔ ko woro bɛna n dɛmɛ a bɛɛ fɔra o woro ni minnu taara n b'a to a tila k'a denmuso tɔgɔ fɔ
ko chini wale o chinois yi zaban c'est à dire que c'est le vrai prophète akabulu en effet il a 41 garçons o de 40 royaume yi diɲɛ kɔnɔ diɲɛ uraba 40 de tun bɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ ta kita ko arabala kɛ wa n b'a bɛɛ sigiyɔrɔ f'i ye minnu taara ma question bila mais n t'o fɔ dɛ parce que n b'o to yen question dɔ b'a kɔnɔ n b'olu to yen parce que fɛnw bila an tununa quoi an tununa dɛ n'i y'a fɔ sisan e k'a i bɛ jeliw nu jeliw ni hɔrɔn de koyi u ye minnu kɛ ɲamakalaw ye si n ko ninnu de kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛbaw de tun don minnu banna an ka taa fɛn na dɔrɔn a tɔgɔ di dɔrɔn n b'o dɔrɔn fɔ dɔrɔn wasa fana dɔrɔn a jabate ni kuyate dɔrɔn kuyate a ma sigi kɔrɔ fana ko kɔyakaw wa kuyate ani kɔya mamuru o kulubali de don kɔyakale tɛ ale bɛ saya o saya a tɛ sɔn diɲɛ na ka taa ninnu nɔfɛ parce que ni fɛn taara ka tɛ segin k'u faga k'u baga man ka taa a ka fɛn man ka taga bɔ o tɛ kɔyakale tɛ kuyate parce que a siw de taara ka ninnu to a ko denw dun tɔ ma a kana to yan a ko sa siw de ma kana to yan an ka taa bɛɛ bɛ yeli kɛ ko dɔn n'aw tora don dɔ bɛ na sa aw de kɛ jɔn ye bon siya minnu y'u dɛmɛ anw fɛ yan ka taa ni fɛn ye n'olu tora malo kɔnɔna la o de tila ka minnu bɛ kisɛ minoritaire maintenant ka t'u kama u sigiyɔrɔ la k'u kɛlɛ u tɛ se ka sɛnɛ kɛ c'est pas aujourd'hui la télé a commencé o tɛ balo sɔrɔ wa o tɛ dumuni sɔrɔ parce que olu u b'a fɔ an ma nin kɛ an tɛ nin d'aw ma so n'a fɔ ko jeli yɛrɛ jeli si kɛ dɔrɔn de o ye jeli ye mɔgɔ tɔgɔ ko jeri jeli le sang y'a mɛn a turamagan den de don c'est pas turamagan qu'on dit que de 1200 le turamagan y'a yɛrɛ fa en 7e siècle 500 ans avant la Sunjata ka temps kɔnɔ o de fɛn sugu kelen ye yan turamagan ko ye jinɛ de ye o turamagan den de ye jeri ye o jeri den de ye jaba ye jaba ale tɛ o de ye jabatɛ ye donc les gens qui ont venu na jabatɛ ka histoire ye cogo min na et puis c'est pas des griots ko hɔrɔnbaw de kun don tamabaw la kɛ bɔsiw tɛ yan ma bɔ depuis c'était un roi donc minnu taara yen olu tila k'u to ka nin minnu y'u sɛgɛn dɛ ka n'u bila k'o siw tɔɔrɔ parce que u taara k'u to n y'o de fɔ n bɛ fɛn dɔ fɔ i ta in kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ quand on dit Kanté c'est ala ka kan les Akan olu ma taa Ghana non Kanté ma taa k'a ci to ala ka kan o tɛ Akanw ye wa ale ma Bawulen wolo Bawulen fa tɛ ale ye kuma in fɔ kun ye de Afrique k'a don bɔrɔn de fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka balimaya la y'a mɛn wa Bénin est né où le roi de Bénin c'est le fils de Maliki Zan Bénin n'est pas quitté ici de partir hein et à tɔgɔ di de Ghana jara Ghana a quitté ici Ghana dugu hein Ghana den de tɔgɔ ko Zan fitini Maliki tɔgɔma de don ala ka Zan o de Azantini a bɛɛ an ka kan de n b'a bɛɛ de avec preuve donc conférence aw ka bolo da joona k'a fɔ mɔgɔw ye bɛɛ ka se ka sigi ka taa nin lajɛ n b'a dɔn conférence an bɛ sɔn ka se 3 heures ma dɛ i y'a faamuya tile kelen don tile kelen don conférence ye tile kelen don kuma ye min ye kumakuncɛ kuma min b'i bolo kuma ye min ye k'a daminɛ Sénégal la ka taga k'a don an ka nin ko in f'a ka dɔn ka fɔ bɔrɔn de fɛnɛ fɛ yan u y'an bila k'an yɛrɛ kɛlɛ k'an ka histoire d'Afrique sinon minnu y'a fɔ ko ɲɛfɛ i bɛ sa o don kama minnu y'a datugu u m'a datugu parce que k'a ka di u ka datugu u y'a datugu siran de kama bon e b'a dogo sisan fɔ ni ne y'a fɔ n den bɛ sa finalement histoire tununa sisan mɔgɔ si tɛ bɛ se ka lakali u tɛ se o parce que u t'a dɔn tugun yɛrɛ de donc an bɛ don histoire kɔnɔ directement sisan siɲɛ kelen d'accord inchallah i y'a faamuya Seydou an b'i fo i y'an bisimilali min kɛ bi yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'an ye nin na an b'i fo o la an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna ko an ni Gandi maliyɛn kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jigiya ale ni Jani.ml min ye Seydou Jara ye contre Seydou Simo an kun b'ale de fɛ yan ani Liberté TV maaw k'olu fɔ ani Énergie TV maaw k'olu fana fɔ k'u waleɲuman dɔn minnu nana ka se ka nin lajɛ n'Ala sɔnna a ma conférence don o bɛna na fɔ jaabi minnu bɛ yen n'olu kan ka di olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ conférence don a bɛ dɔn an ye jɔn ye an bɔra min a b'a bɛɛ sɔrɔ a dafalen wa kuma in k'a fɔ mɔgɔw ye juguman tɛ dɛ c'est pour que an k'a dɔn anw bɔra jɔn na
kuma min bɛ ka fɔ fɛn dɔw bɛ ka kalan kulo kɔrɔ dogo u y'a kɔnɔfɛn bɛɛ falen ka b'a kɔnɔ a ka haramiya ko ka ca koyi kɛlɛcɛw de nana don an fɛ yan k'an ka fisɔri datugu k'a datugu u ye mɔgɔ dɔ de y'u ci la mascarade n'a pas commencé aujourd'hui chez nous ici Mali fanga parce que ale fanga bɛɛ sanfɛ c'est le pouvoir suprême o de kama denmisɛnnin ninnu kana bila u ka taa n'a ye u ye fɛn fɛn créé c'est pour diminuer l'Afrique qu'Afrique dɔgɔya ka tila Afrique ci qu'Afrique su tɔw y'a dabɔ de kama les mots dictateurs il faut étudier ça seulement yɔrɔ kuma yɔrɔ e hakili ban ye fɔlɔ hakili t'a ye o hakili t'a ye o les mots dictateurs k'a diaboliser alors que n'i y'ale fɛn ɲuman de don u ye contraire d'an ma bɛɛ b'a la alors que il faut qu'on vous dicte an ka du kɔnɔ fɔla bulon kelen bulon de bɛ don bulon fɛ e ka du jɔ bi samadi e ka da caya laban kana fɛn f'i denw ye dɛ kana fɛn fɛn mɔgɔ si ye i ka du kɛ da kelen fɔlɔ taa kana i denw ɲɛnenbaw ka di ɲɔgɔn ye e na don i ka da kɛ da tan ye i kana fɛn mɔgɔ si ye i b'a n'o da kelen mɛ tuguni i bɛ kɛ da choisi bɛɛ b'a ka faamu c'est le multipartisme ni bɛɛ sigira fanga in kunna don la dɔ bɛ taa don u ka mɔgɔ dɔ ma dɔ b'a k'u ye a kɔrɔ t'o ye e b'i bɛn ko san 5 dɔ y'a kɛ san 4 ye cogo cogo tɛ pressé dɔ bɛ former ka na ko financer a bɛ d'u ma o tuma b'u ta k'u ye tuguni donc voilà comment ils vont nous avoir yasa y'a fɔ dɛ wa cɛ o cɛ Kasim Gandi a y'a bila kunna a y'a sɛbɛn ko ne y'a fɔ ɲɛna n y'a fɔ e ye ka tɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ bila jamana in contrôle la i bɛ halaki i tɛ kɛ foyi a y'a kɔlɔsi minnu ka bin ta ka taa fɛ a dɔw tun yɛrɛ tun bolo k'olu ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ yɔrɔ min na bi a ma kɛ lebu dan ye c'est comme ça n tɛ mɔgɔ kɔrɔma tigɛ dɛ ne bɛ ka kuma réalité de kan i y'a faamuya jamana ni jamana in den ye kɛ jamana in fɛ i y'a faamuya wala n y'a fɔ bamanankan fɔ la n ko tout on cherche an bɛ mɔgɔ ɲini minɛn ta foyi t'an bolo mais an ye mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ k'an dɛmɛ sisan an ko ayi k'an bɛ kuma wɛrɛ fɔ tuguni an bɛ mun nɔfɛ on cherche quoi ɲininkali bɛ yen an k'u dɛmɛ dɔrɔn ne ta tɛ mɔgɔw ka kuma ne ta ye di min kɛra ka tɛmɛ donjan jamana kuma ko don dɔ bɛ se i bɛ to ba kɔfɛ ka ba fɔ mɔgɔw ɲɛna don dɔ bɛ se i bɛ to ba kɔfɛ ka kuma ba fɔ mɔgɔw fɛ ko don dɔ bɛ se ko nɛgɛ bɛ kasi nɛgɛ bɛ boli nɛgɛ bɛ kuma nɛgɛ bɛ pan nin fɔra de fɛ yan jigilaba de nin fɔ a don o y'a sɔrɔ fɛn bɛna taa ko n'a ye fɛn in minɛ ko nin bɛna k'aw de fɛ aw fɛ yan fɔlɔ ko nɛgɛ bɛna kuma ne fɛ a bɛ kasi a bɛ pan ne fɛ yan o don u y'a bon kabakuru na ko tiɲɛ tɛ ko k'a ye nkalon tigɛ jɔn bɛ ka bɔ kabakuru na a bonna yɔrɔ jumɛn na a bonna min kɛlɛ jumɛn kɛra dumanzan na histoire bɛ yen i y'a faamuya histoire bɛ yen donc an bɔ an yɛrɛ la pewu i y'a faamuya o de don donc an b'a kɛ ten an bɛ bɛɛ fo en tout cas c'est que sûr que a bɛna ɲɛ quoi n'Ala sɔnna n'Ala sɔnna a bɛna ɲɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruya duman fana b'an bolo min ye an balimakɛ Gandi a muso y'an sɔn dencɛ la a kɔni bɛna taa baara kɛ Jani na n'Ala sɔnna a ma denwuli don Ala ka o jira an na Ala ka den balo k'a na k'a ja k'a bugɔ a dɔgɔ ye a muso a y'an sɔn sɔrɔ Ala ka den balo donc Gandi yɛrɛ denfa kura don a bɛ o nisɔndiya la e y'a wele bi o la a bolila ka na joona ka na nin ɲini a bɛ sɔrɔ ka taa ko tɔ ɲɛnabɔ an bɛ dugawu kɛ an denkɛ ye Ala k'a balo k'a na k'a ja ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn conférence don ni Ala n'a kira sɔnna a ma